Alors, nega krafe ikado ambe se kana maso kono nyaafie doa kun kono ambe kunafuni menu nye ambe kunafuni menu kala ko lase lameboma ikado ambe na ansigi kamiro kan ama ansigi ka hakili jagabo kan ikado jamana kunafuni akacha iyado kunafuni chama mbora kabin jamana anga aiwa ministry chama mbe ministry sabafu nani ikado ministre des affaires étrangères ale kunye aiwa jamana kundi kachide kata Russie jamana na doa kunde mene ikado anyo kibario me ka jawye ikado ka krofo me ka kala sebofro kono mi ngoni nye hakili nyumanyi ani benga mbaye ikado mali gouvernement kone asera ko soro o soro li obitalike kanyeshi gela mi manga jamana donga no ye ikado sima e kata se hali essence rema ani alkama ikado o laba amena asoro fla doromena anga jamana kono sabla abina bo menye Union Soviétique kana shuru fanga jamana kono irisu uni mali famo benoka o kera kunafoni menye kunafoni dumanye o wati kele fana ikado kunafoni chama njerla kunafoni di sebe ngono menye ngi nga ay waseda o ka grande mi nabi malika o wati kungera o be nyine ka doa kun fla doa kun sababo mali fama o kunye wulika jobake wulika jo mi mbi talike ka nyeshin hakaja ikado seda o ka grandema ukundara useme minye for iyasimbe iyadema no yetugo ka o ka jamana masakay o ukunye leidu di ka fa natama ka binafo o ka wulika jo ni kuma nywanya mindemena ani farafina masaketo ni nywanje abini ka sanzoro sabla ngunu chamambe ka fo farafina masakao minye seda o nyemawye uni ubina nywanyeke nywanye akunganga ke abi wati surumbo ya bola kabla dunjana donyera mfana manja kosobe sabla bengera ka fo minye kalukura akli nani ubina nywanye o chama ngoni minu zomine do minu ngala ne do nubi kudon chama zomina ka jira ka fo hakaja mi ngoni nye gela mi me malini seda oche ikado amewo me abiwuli sikele do ko makono nga ma minu bi kudon minu ngala ne do ni mbele jile jubaju e français sabula kosaina minye irusi jamana moye oluye kangari gele minda ikado français kawye mali tonyoni ani mali torola nyado ye family sorola do yera ko nyome ngamo sebenenye doko minye Nations Unies irusu ye kangari gelenda ninga hakilina do boka bi abseka ke mali yere walma irusi jamana abseka jelaki babbi tuabuka uye kewalo ni kejugo minu nge jamana kono ni mali dunzono mabbe abeke gela bay francima o jona franci ina fo ale debe gela ngofe seben vro ye mi voanye mali ka juguya ani sedawo ka dande wale talika mali segere ma chamanya jira ka fo franci ka do o na amanye ka fo tobu ye faden zoru yere la minu ni olu ka giringa temuka tobu ye faden zoru yere la minu be kudonga temuka inu ni minu bele jele bita hakla kelina o kuma nusrana ikado wajibi fen wulili nga doya fonyi ma kana ni ba doya fonyi ko tobu baraka joromina ode yere mali yere laba yere de kana ta jelake bi francika Nations Unies na sabula adalu ni akodon ni asemvura bele jilebe risubulu no dungera abiku bulu fie bayi o ani mali ko yere kana bampeu france ni mali ni nyanje ndela ku faye ngo tobu aleka kiku tobu hanna lebisa iba fana banani ibe tobu fana banani amma we minya be mi nofe atotoi fatega kadaka tobu mi ndoro yesa ode ka neganike ka mali nega ka yafa deli ikado ubululangolo kana bo mali ko ere febela onye ni voa mena ni tobu kungegu yara ikado kaseka mali nege femi no ba soro mali kono uba bedi takatana yi ukunga binani drondi malima amba nyatu amiso laluma yama mais ça moke ko rabenye lela okuma kuna foni jonjo minu ngoni be ka fo doa ku min natafle ni ala sona seda o ka nyanye manake e ka don hakili jagabo manake e ka don lala o du sadia walma o du je flana bengambi soro mali ani seda o ni nyanje gerente bay o ka seka doa nego krafe e ka don amse kana doa ku ngono kuna foni minu nanya kala na hakili tora la kumaba bawla ikado politique puma bala politique puma mimbala ode politique tom mimbe alaka hina Soumaïla Cissé ikado akrasa bobe ka politique tom mizigi singa naye fanga basoro ka barika basoro
n'a yanga ana yele bonyana kosobe nga on y'a fo kabana kuma e ka don URD n'ala ma faraka alaba e ka don abitunu walma abita ke parti mi ni ode yanga na yele bina boka bi ka sababu ke ma menu ndoro sumele sisi ko uka bembalia anuka nyamva mu balia nego krafe omunyi banvla kele kungulo fla ni ala ma jange banvla mbi fara URD abaro kabini sumele sisi afatura la ka hinana minye aywa leka danga no kunye salikuye aywa danga inde kumbe nyama ya baraw kanga ke ka kilina utaka ke o jekulu were nana wuli minye ganyon kulubali ganyon kulubali ona jenyon nana jira ka fo imaye minye parti a sebenforo ni sharabulu ulu kanga walia sabula minye yelemaye no ye nyanye mi nuka mako kongero de kanga ke na sur la saliku obito ni président la o kuma bi bo danga yaina c'est-à-dire que yani nyema kurakata obo de photo kana ko président par intérim donc abi bola ka ke nyema re defali walma ni jama bele jile bina makurata o nywanza masama no gela de damnena oni nywanje fo kana segana du ni nywanje segana imbarka buyana fo kana kekele sabula ini mawo matara ni nywanye tribunal la o kone haramu dakile di to abu jamana na amse ka famu ngam mali kona ya farafina mawo matarandi tribunal la abigela ino tigi ka kuntlina kelenvo abigela ino ka tafan gelenge tribunal kunvolo ukera tribunal kunvolo kele ajirala ka fo minye gwanyonye e ka do ale de sheba soro sabla jama famba no URD du kono nay olu ya ajira ka fo gwanya ale ka ke masake ale ka ke president ka ke nyamai o no du ngera mi ngume nyama dangala yani ko nyaka don président par intérim e ka don no ye chorba salugu adira la saka fo critique lo ko ni afai 6 ans abi nyini fe URD atoko kumba baw ani joro minu mbala eno keli manga ino foli manga kele isigilembe URD ka dumi ngono ete duti ya dira ma werema ibi wuli ki sugoro dama a 7 vro a kachew na kuma fonvo before ikado e kon deble sharia bena minga anye mingiro keroyi min vora ko kun vora la oyeni o boyon kulubale ne ajenyon olu nana wuli ka joke ka khli jagaboke o kuma na manye ka fo masak kura sorola nyema kura sorola ale bina sigi asigili ka ke awa ni sojaye sigili nga ke manganye dude bele jile ka wele aka ke benyana o ka ke wasai uyo wele daminge amma sira soro sabla jamana nyemo nana somi sabla uyo kuna funi chama me minye president danga mina wula no esano wakenyi o ka jama mo ba fana nofe olu ajira ko fu shu atike hanni sharatu yeni fo o kuma ulutina jenai ka fo aywa mi ngoni ni sharaye jodama ko kana sigi utina jenai o so mingera jona ka do ka fo asigili bi tota asigili bi so ngata ke mangam bay ni ma fla bela jile dunye maldenye jamana nyemo nana wuli ka joke pour so tara ke ka yoro fa tew wasa mashi dengele ngana du igwanyo wo isaliku wo mashi dengele ngana na sabla jama fla mana to kan nyon zoro ala mangishira shetane mana do ala bitake gele bayo uni nyonje alors o gele bayinde la sa e ka don menye sharatu ya jira ka fo ni che flashi beka tuita da mafa fu ka nyenye ne ka nye soro ka kiri labatike le de kunga ngeke e ka don awadwa kunjande menena kiri laba kumitike kiri tike so bafe ka jira ni che flala mi nyere ni sigili kaka mangande mi na taka na temina o ya don no fora bebe ilabe ko kono labe kele ko kono sa mi nye kiri yere amasika tike sablo majala tikelike kiri tikelo majala tikelike ka fo karsa de na kaka walman di na kaka uye sharawere mi ndara ode ni mafla fon vo fleni ni bele jele ka ke krefe merio folo fu kata kiri yere boabu boka bi mi na kaka kasoro ko jabidi nego krafe no kara gela na wa mana bon
amito ɲɔgɔn sama ni ayiwa ɲɔgɔn dɔgɔya ni kunnafoni jugu laseli ɲɔgɔn kan a bɛ gɛlɛya donc o ye mun ye tɔnkɔnɔ kumaw ni ayiwa kuma tiɲɛ kumaw caman bɛ dulon fo ka taa fɔ kiiri tigɛra min kɔni jɛlen don ni ne y'o dɔn n'o ye laada ye ka kɔrɔ politiquement bannen ɲɔgɔn na o ka sɔn ɲɔgɔn na a bɛ gɛlɛya hali n'u sɔnna ɲɔgɔn na kɛnɛmana don sokɔnɔna na i b'a sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn dili tigɛ parce que nin voix filɛ nin ye min bɛ gɔɲɔn fɛ o min bɛ saliku fɛ o ni ko candidat ko ka ɲɛɲini a kɛra député candidat o a kɛra président candidat ye o n'a fɔra ko a ɲɛ ka ɲini bɛn mana kɛ min kan n'o tɛ fan dɔ ka maa ye bolo bɛ don kɔnɔ bon ni bolo dun don n'u kɔnɔ i k'a dɔn bɔ bɛ k'a kalama a juguya ti ban fo ka taa fɔ min kɛra o de la ne ko URD ko ala de bɛ fara u kan n'o tɛ nin y'a ko nɔgɔyalen ye n'u ma hakili sɔrɔ joona n'u ma fara ɲɔgɔn kan joona Sumɛlɛ Sise ala ka hinɛ n'a su bɛ tigɛ u bɛɛ la parce que nin ɲɔgɔn sama ani nin gɛlɛyaba nin parti belebeleba min ni Sumɛlɛ Sise ka ɲɛnamaya kɔnɔ a y'a bɛɛ kɛ ni kɛlɛ ye fo ka taa saya s'a ma n'a aw dɛsɛra ka bɛn aw minnu y'a tiɲɛ tabaw ye jiginna bɛ sɔrɔ aw de la kosɛbɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ fɛ i k'a dɔn dɔgɔkun kɔnɔ dabaka kɔlɔsili bolo kan an ye sɛbɛnfura minnu kalan i k'a dɔn o de ye min ye ayiwa ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛra o ko min ma forum de Bamako ye ɲɔgɔn ye ba ye maa kalannenw maa lakodɔnnenw diinɛ ɲɛmaw ka taa se politikimaaw ma i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu in bɛ labɛn ayiwa i k'a dɔn Nations Unies ka bolofara min bɛ yen a bɛ labɛn o de fɛ kɛnɛ don bɛɛ lajɛlen bɛ taa i ka hakilina fɔ i k'a dɔn min ni min b'i kun ni kan cɛ i k'a dɔn ka ɲɛsin diɲɛlatigɛ yɛrɛ gɛlɛya ni jamana bɛɛ danga minnu na min ye an karamɔgɔ Usaz Mohamadu Diko i k'a dɔn a tun bɛ kɛnɛ kan an y'a kalan sɛbɛnfuraw la Mohamadu Diko i k'a dɔn a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a ye kuma gɛlɛnbaw ta i k'a dɔn ni ka ɲɛfɔ jamana kɔnɔna na a labɛn a n'a kɛcogo a ko Mohamadu Diko a ka fɔla a ko jamana faama minnu bɛ yen i k'a dɔn u kati ka gɛlɛn u dabo ka kunna u ti maa lamɛn ale Diko dun ala y'ale da nin cogo in na a ti sira a ti tanbakiya kuma wo kuma n'o kan ka fɔ jamana ɲɛnabɔli ni jamana ɲɛtaa la ale Diko fɛ ale b'o fɔ a ko CEDEAO fana ye jɛkulu ye min tɛ kodɔnbali jɛkulu don jahadimaw a ko olu kɔni dɛ olu n'an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na jamana maliden tɔɔrɔ ka se u tɔɔrɔ dan na a ko Mali faamaw ani CEDEAO u ka kodɔnbaliya ani hakili ɲɛnabɔbaliya de nana ni nin gɛlɛya damanda ye alors ni ye ɲininka ko n ka commentaire kɛ je fais pas de commentaire sur ça cela n'est pas mon problème ne ma kalan ka so ma ko n bɛ Diko ka kuma commentaire kɛ n tɛ se o la n bɛ se min na min mana sɛbɛn n b'o lakali point barre à la ligne kuma in ɲɛna wa ne t'o dɔn kuma in juguyara wa ne t'o dɔn nka a ye min kɔni fɔ jamana faamaw ma a ye hakilina minnu da ka ɲɛsin jamana faamaw ma o de ye u ka dabo kunnaya n'i y'a mɛn arrogance a ko Mali faamaw ils sont arrogants c'est-à-dire u ti mɔgɔ bonya u dabo ka kunna u ja minɛ don a ko CEDEAO fana hakili t'u la u bɛ mun yira ni hakili bɛ CEDEAO la u man ka Mali ɲagata ka se nin yɔrɔ in ma mais n'i y'a selen Mali ma an ka faamaw ka kodɔnbaliya don an'u ka dabo kunnaya dɔgɔkun kibaruw kɔnɔna na an ye nin fana kalan Imam Mohamadu Diko a ka kɔrɔfɔ kun ye nin ye forum kɛnɛ kan nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn dɔgɔkun furancɛ in kɔnɔ kunnafoni wɛrɛ minnu bɛ yen n'an y'o kalan o de ye i k'a dɔn k'a fɔ min ye an ka jamana sariya bolofara min bɛ yen n'o ye procureur de commune Nanina Ture k'a fɔ k'a ye wulikajɔ boloda i k'a dɔn kunnafoni di sira kura minnu bɛ yen n'o ye réseaux sociaux ye k'a ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin jɛkulu dɔ ma u k'a ma ko
Jolidon voilà Mali Jolidon je crois voilà quoi est gelata kulu segre sabula et ka don Jolidon qui est la neta don honnêtement moi je connais pas ne ma delika kala ne ma deluko ka kuma mais où y mi fo seben furo lambi sago de ka ko lakali note neta don honnêtement neta Jolidon don parce que mo chama be aywa I wole ka kan daye karja ni kuma kana fo mais kuna fo ni na tabulu tugodo ko aywa do ko ni ngumbe mi nu sigarula minani tara ku segere musu nani nywana minu doni do ko sobe bamako o musu nani ma kelendu la ne be min do franchement donc musu nani minana katu datu segelu de bisina bon maintenant est-ce que kuna foni minu no ba jira ka fo ku no bala teke daro kawa ki se bala folowa pour que tu reconnais en tout cas avec enquête la sabla fora mi nye machima fe do ye ayira ado ko nyaado tara larweli ni sekeskeli de ke suruma kaso alors machima fe minu be kaso be ka kuna funu la se walma ka ni fesugo nunu njidi e ka don tarabo a machima fe do ka do bulu bo ye manani ko ni do afo ka fo ko tureyo ulu mina sebe vuro ya sebe e ka don anya kala e ka do do akun franjena sekeskeli to bisina o ya jira fana ka fo kuna funu disra wora be je crois Fendo.com, je me rappelle pas, désolé, vraiment, désolé. À la nuit, je ne m'intéresse pas à ça. Alors, kouye ma keme flani komine, mais ouye labana ka ma bebla. C'est que ce qu'on connaît yira ka fo bon, écoute, nous nous mbala, tout le qu'on ba ka baraka ngake. Bon, ouye minvo, ou mine kunye minye, ode, ubi kunafoni di mokan. Kunafoni minumbi di mokan, ado obi ke lebuye, ado obi ke naniye. Bon, kouwar ko ba chama ngofe. Alors na forla touré ko ni mbado atna se ka baka mo ma walma atna wuli ka jobuluda ka sura buluma dalinte fedo ka sura ki seto abulu donc ambe do de ke mi nyonga jamana e na fura ko anga tanzigi ka nyon nani walma fanani banani o ye kawale mi nje ka ju ko sobe andi la ku fo andi sengona hal na forla do be fo anuruma o ye wajibi sabula matido warablin la ko kuti makila ni manye kera kuna funi dilew iba sebe ba maw do la ina kuma do fo min bita do jimisra fe ina kuma do fo min ta jimisra fe ni e ka kuma sera min ma dongodo e ka do ni o ya amerika fo ita nyejuwe wala ma ko rebi tengoro abi lajaba na andi ma anwani na ma nani ande Facebook ko nyedon katisi ka ewa video ke mo kan ka ta to ma karsa bita yeninga andu ke yani jawuli che nalan krasona angoni ambe bara min do o de sema fura kadama radio la ambo kala minu ba sebe olu de ba kunafoni nyini kana afanye olu de be kunafoni nyini ka sebe journal la on dai mi me journal kono ko nyefo karsa de ni sebe ni ya on ga bara jetemene amba fi anye ni kunafoni mbo ni sebe vura ngono kele mi nya sebe ato eni bon moi je crois que ça c'est vraiment l'essentiel on de kunafoni nyini na warada amakala ka fa meta ko nyanyini ka bo ko kalama kana fo papi tek habita yeningel jamais de la vie autant ga bara en tout don en tout cas moi personnellement ne ka kala masoma misi mina to ka semene ko bama ile mabona ngana voilà am se ko ke opma ni aywa touré na ba ka barala jamana wuli ka joni hakilla kuna minun bolondiro jamana kono famille de kangana kanye folike bon afora ko kabina ala ndandere modelika nyap mame mba baroke kame mo bulu me ka fo de ko nya kala wala mo yeni vo karsa mo yeni me karsa ka harmu dongele dakle ma del kame sabula neta ako nyadon nti sa ketula wanda ke na suna ka ke hal na ambe radiola mami bitoka en Facebook o yabdu turi ya mana suina ale masia amase ka ke ndeta nyadon voilà donc ambe befo ka wala mando e ka don sibiri miniti damado dabaka koloshile ambo buluda nego karafe yala nga ko do nyona ni e kuna funu dumanye e ka don kada bela jele kloka minye radio mancha FM nyamaso akwa ni so jele do abeka jam kami la message dabaka koloshile ni redivision di lebo abeka jam kami la message dabaka koloshile ni redivision di Aïssa Amadou Sall e ka don ne ala sona masini dimanche mekalo kile muka ani konondon aka furusiri e ka do unake kalabankura e ka don mitiske ka karela okuma radio mancha FM kanubaw ala pasabaw e ka don ni kuna fundu mai ka daw bela jile tloka ni min sera ka ye kana ka abijanye
ni min ma se ka na i k'a dɔn i kan sama dugaw la ala ka furu ni si bɛn ya rabbi ala ka furu ni si bɛn ka seni bolo bɔ a la ka dengu tiɲɛ ye nin kunnafoni in bɔra radio Macha FM a ɲɛmaaso la. Bien nɛgɛ kɛrɛfɛ i k'a dɔn waati dafara a bi ta kɔnɔ an b'a bila yan sabula denmisɛnninw ningama min ye papsec papitec denmisɛnninw bien denmisɛnninw ningama bien kɛnɛ n'a ye dunu ni pangulo daminɛ sisan wallahi i sigilen hali n'i ma dɔ kɛ i b'i lama dɔɔni ala o k'a ye a yɛrɛ k'a ka di a bɛ se dɔnkilida la a bɛ dɔnkili ninnu kɛcogo dɔn nɛgɛ kɛrɛfɛ min ye diko ye ani bɔda cɛ an ka gardien kwali bɔbɔkɛ i k'a dɔn min ye bayo ye Abdou Touré ale ma yan sɔrɔ ka se ka sɛbɛn ɲɛnabɔ jɛmukan k'a miiriya ta k'a las'aw ma Daba Tunkara wa salam.